Biye tarata ye utukalo tile 19 san 2025 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati cogoya la kunnafoni min b'aw sigi ka makɔnɔ tɛnɛ fo ka taga se sibiri ma Mali kunnafoni jabaranin kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kan ni y'o waati seli a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛma ni o ye état major général des armées k'a b'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan ka fɔ ko bingani wale kɔni taara ka anw ka finitigilakaw dagayɔrɔ sɛgɛrɛ bi sɔgɔmada joona in na utukalo tile 19 san 2025 a kɛra sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 5 tɛmɛnen ni sanga 20 ye wagati min na bingani wale taara ka u sɛgɛrɛ yɔrɔ min sɔrɔ o de ye Farabugu ale ni biriki wɛrɛ ye état major général des armées ko waati nataw la kunnafoni tɔw olu bɛna da maliyɛndenw kulo kan. Wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ maliyɛnden kɛra maa 22,000,000 o de ye ni kunnafoni in kɔni o dira Instata ale kɔni fɛ o ye cakɛyɔrɔ min kɔni ni waati tɛmɛnenw na u ye maliyɛndenw kɔni hakɛya kɔni ni ka o fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka o cari ni kɔni baara in kɔni dabɔkun ye min ye o de ye ka se ka baara kɔni ni ka o nɔgɔya maliyɛndenw olu ma ka taa se jamana marabagaw fɛnɛ kɔni ma. An bɛ taa kɛɲɛbakaw fɛ yen nɔ kɛɲɛba finitigilakaw olu kɔni bɔra ni ka tɛgɛ da maa 8 bɔɲɔgɔn kɔni ka sababuya kɛ sigana taara ka u sɛgɛrɛ k'u kɔni nɔ bɛ bingani walew olu kɔnɔna ni maramafɛn kɔni ye sɛgɛsɛgɛliw olu senfɛ u bɔra kan ka fɔ ko ni maa ninnu kɔni maramafɛn kɔni bɛ u bolo ka taa se ɲɛnaminimafɛnw olu ma o ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw fɛn min ye bololaminɛw fɛnɛ suyɛnen kɔni o caman kɔni fɛnɛ yera u bolo sɛgɛsɛgɛliw olu senfɛ sa u ye boloma sɛgɛsɛgɛliw olu senfɛ sa u kɔni ye telefɔni dɔ kɔni ni ka o de ye suɲɛ o de sababuya la sa tɛgɛ sera ka da ni maa ninnu kɔni kan. École catholique minnu bɛ an ka faaba kɔnɔna la ka taa se jamana fan tɔw kɔni ma a kalansow kɔni olu datugura ka sababuya kɛ fɛn min ye an ka jamana bɛ musaka min kɔni ni ka a don kalanso in na jamana ye o musaka bɔtaw kɔni ni ka olu jɔ ni kalanso in yɛrɛ kɔni lakɔliden somɔgɔw kɔni a kɛra dusukasiba ye olu bolo ka sababuya kɛ u ka denmisɛnw kɔni bɛ nin kalanso in ale kɔnɔna la wa fɛn min ye gouvernement yɛrɛ kɔni bɛ lakɔliden caman ni ka olu bila ka taa nin kalanso kofɔlen ninnu kɔni na ko ni kalanso in kɔni datugura a bɛna kɛ jigilatigɛba ye lakɔliden somɔgɔw olu kɔni bolo y'a ɲini jamana marabagaw fɛ k'u k'a lajɛ k'u ka lakɔliso in kɔni datuguli ni ka ale bɔ a ma. Direkaw olu kɔni ye yelen ni ka o sɔrɔ sibiri tɛmɛnen utukalo tile 16 san 2025 kuran kɔni nale dire dugu kɔni kana kɛra nisɔndiyaba ye direkaw olu bolo ka sababuya kɛ a bɛ waati bɔ u kɔni ɲɛ kun tɛ ka da yelen kɔni o kan ala ni dire dugu marabaw ka cɛsiri u ye yelen kɔni ni ka o sɔrɔ. Buremkaw olu fɛ nɔ ni wagati na samiya kɔni ale bɛ senna an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ burem sɛnɛkɛlaw olu y'a jira k'a fɔ kabi samiya kɔni ale daminɛna sanji min nana burem dugu kɔnɔna na a tɛ tɛmɛ milimɛtiri 30 o bɔɲɔgɔn kan nin kɛlen bɛ dusukasiba ye fɛn min ye burem sɛnɛkɛlaw kɔni olu bolo fo ka taa kɛ u kɔni bɛ u ka forow ni ka olu sɔn ni moto pompe de ka taa kɛ fɛn min ye taji yɛrɛ kɔni ale sɔngɔ kɔni ka gɛlɛ burem dugutigi ka taa se a ka ladilibaw olu ma ka taa se fɛn min ye diinɛ tigilamaw ye u farala ɲɔgɔn kan utukalo tile 18 ka taa se utukalo tile 20 ma san 2025 u ye alisilamɛw fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka duwawu don kɛ sanji ale bɛ se ka na cogo min na. An bɛ taa maɲinakaw olu fɛ yen nɔ muso dɔ kɔni ale su de kɔni yera alamisa tɛmɛnen na muso in yɛrɛ kɔni ale n'a hakili yɛrɛ kɔni tɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ a kɛra karido utukalo tile 17 san 2025 a su kɔni yera maɲinaba kɔni o kɛrɛfɛla de la a cɛ yɛrɛ kɔni ale y'a yira k'a fɔ ko muso in kɔni bɔra sɔgɔmada joona de fɛ ni k'a den fitinin yɛrɛ to a kɔ min kɔni bɛ kalo 4 o bɔɲɔgɔnko la a ɲinina fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka arajow kɔni bila ni ka a ɲini a ma se ka ye nka u kɔni taara a su de kɔni gulonnen sɔrɔ badabolo ale kɛrɛfɛla la u ye a kɔni ka janajaw ni ka o kɛ badabolo kɛrɛfɛla yɛrɛ kɔni na ye. An bɛ taa
taa ko kan kibaru la an bɛ taa Burkina Faso kaw ka jamana o kɔnɔna la fɛn min ye Burkina Faso jamana marabaw ye u kɔni ye ONU ka lasigiden min bɛ u ka jamana kɔnɔ ni o ye Carol Flore Simere Signac ye k'ale kɔni kɛ ni ka bɔ u ka jamana o kɔnɔna la ka sababuya kɛ ko a kɔni ye sɛbɛnfura dɔ kɔni ni ka o cari sɛbɛnfura min yɛrɛ kɔni ni a bɛ tali kɛ ko denmisɛnw ani fɛn min ye maramafɛnw kɔni ma surunyali o ye a kɔni kelen ka ni kuma in kɔni ni ka ale cari wagati min na sa ni ma bɛn fɛn min ye Burkina Faso jamana marabaw ye ka sababuya kɛ ko a ye jajugu dɔ ta ni ka ɲɛsin olu ka jamana ma diɲɛ seleke naani bɛ se ka fɛn min kɔni ni ka o fɔ a ye kunnafoniya min ni ka cari kunnafoniya in kɔni tɛ tiɲɛ kuma ye tilala ko kura tuguni a ka kunnafoniya ale kɔnɔna la o b'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye u ka fintigilakaw ye u ni karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw a ye olu fɛnɛ ni ka olu sanga ɲɔgɔn ma o b'a yira k'a fɔ ko ni muso in yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔ tɛ olu ka jamana o kɔnɔna la u kɔni labɛnnen don ni ka maa wɛrɛ kɔni ma kɔnɔ min bɛna ka na ONU kɔni ka ale nɔ labila u ka jamana kɔnɔna la nka fɛn min ye nin muso kɔfɛlen ye ale kɔni ɲati t'u ye an bɛ taa bɛnɛkaw olu fɛ yen nɔ k'a da kulo kan ka fɔ fɛn min ye compagnie STM ye ni o compagnie yɛrɛ kɔni bɔra anw ka jamana o de kɔnɔna la ni ka i kunda bɛnɛ jamana kɔni o kan nin compagnie kofɔlen yɛrɛ kɔni ye a ka boli kɔni ni ka o laban fɛn min ye bɛnɛ baji kɔni ale kɔnɔna ye kɛrɛnkɛrɛnna sa baji min ni ale bɛ wele ko UEM ale baji kɔni bɛ cɔn dugu de kɔni o la ni bolimafɛn yɛrɛ kɔni bolitɔla a ye sira de kɔni bila ni ka taa yɛrɛ sɔrɔ baji kɔni o la o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na kɔni u sera ka su 23 ani ka o de kɔni labɔ nka fɛn min ye maa 19 ye olu kɔni tununnen don halisa hali n'an b'a jigiya k'a fɔ ko ni maa 19 ninnu kɔni tɛ nin na bilen u su kɔni olu bɛ ka ɲini Béninois ka gouvernement kɔni kulo dara nin kan wagati min na teliyala u ye maaw kɔni bila ni ka taa ɲininiw kɔni olu kɛ halisa ɲinini tɔw kɔni bɛ sen na an bɛ dugawu kɛ Ala ka baarabara dali nɔgɔyaw ye Ala k'an fama a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma an bɛ taa laginɛkaw ka jamana o kɔnɔna la u ka sifina dɔ ni o ye Amadu Jalo ye Amadu Jalo ale kɔni tanyana utukalo tile 17 san 2025 New York jamana o kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛn sa Brooklyn ya ni sifinaka in yɛrɛ kɔni ale kɔni bɔtɔla a ka baarayɔrɔ la su nɛgɛ kaɲa 2 o wagati la sa a kɔni taara don fɛn min ye sifinaka dɔw kɔni ka kɛlɛ la min ni olu kɔni tun bɛ ka marifa kɔni ni ka o ci ɲɔgɔn na olu ka marifakisɛ dɔ de kɔni o sera a ma a tora o kɔni marifakisɛ kɔni janfa o la a si bɛ t'i jɔ san 27 o bɔɲɔngo la fɛn min ye nin sifinaka ye ɲangaraka de don kɛrɛnkɛrɛnna sa Mamu dugu maa dɔ kɔni o de don an bɛ dugawu kɛ Ala ka baarabara dali nɔgɔya Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw aw kulo garisɛgɛ kɛra nin kunnafoni damadama de bi ni k'a da aw kulo kan hakili la aw ye faamuyali caman ni ka o sɔrɔ an ka bi kunnafoniyaw la a ka to ka an ka kunnafoniyaw aimer ni ka a partager walasa maa tɔw fɛnɛ bɛ se ka a lasɔrɔ cogoya min na aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan